Sigatala Siso Ilibara, Arajo Nura Femi, Bi Koronto and Nani Tomi Muru Duru. Amela Selike ni wati na kabo jala koroji kunyumani waradala ni mamusira warada sukula ibe korofia fakula je anteni je misanfe odi arajo onura FMI somara name masayin tanuka sebe koro barikada masami bi somara na ira ana ame masayin tanuka asebe koro barikada na masayin tanuka asebe koro barikada somara na ame seli chama ke kirola kunchika nodi muhammadu rasulullah kishi ani nema chama be kanyeshi alima obolongo fanga jena bo sababu no de yangulu bakoro na wulu fakoro nuye ame dugo kuye kakla ka dugo ka anyinu ufe ni wati na mamunu ya ankon chensu ame dugo kuye dali bada ala ko onro wiye ala kan ira shijo ka anta do makono ubolen ko fesamuye an jatigila kawye na bejela ko la ko foka na blamuye ko ni man la kawla fulni tanini wal mando obitani ka obela jele sigare dugutigila ka obefu alimamlaka be fu muso jekulu be fu jeunesse be fu ni namake miri barakala ko fu kana bla gendarmeuna fuli bela sew bela jelema kabakara do mondi kuray no de nura FMI bi ko noto anen nani to mi muruduru la sili obike kabo ko nyani wardala munni mamun be ni wati na fena ku so le nura FM na maliko na fu tabla maliko kanala usobe ke duguma na je kabaka damna terena fu ata gusi jumala nega ta no tana gusida ibaye ka fako ma chama ni bi iso nura FM na platform ka aka jafo kana bla mi frequency reka usratika la fuli bila si obala jelema kurai adichi daniyamna na yata kada aka raju mandika so wala nasani yakuna funi bala ni yale dale to kuma so kalfalme mamadou adama maiga fe namala jelo kama ko gafu jama kama madu maimna tukataka chiki fuli ubeta ninka naka tembo asigara ni watina Nematanga we balasa nuko balachigi balasa nuko fuli ubela si ama Mohamed Kulubali ni bala jelo kama ko fa misira ko bilibili afane bo funi kenen konala no bora samu yakuba gindu dogono ka ambassadeur fuli bila si afane masomadaina nega karafe obe mu baba adama tune modi ngani bulu nuru yusuf sugui nega karafe oba ale bulu munye facebook ye nsokorba nyuma modi no de mam kamara modi burama trawoli Facebook oba ale bulu sogomadaina ma bara ma fladu Boubacar Traoré kanumba ko mako beti anin korkedi mort vivant ama ale de nalino mort vivant anana ils sont avec ça va oui ça va beti karo ka fo ambi fo ka kanumba kelengele bela jele fo na ka FM la me ba jenu so de sa ma koro mali kono ani mali ko kan ambi bela jele fo ki wali mando ajaru ni ya me ni ye magame na do ka fo ko mort vivant o non ba do ni bana sife abuye fenjama mine mo bike fenjama yo mine oui parce que aka fen kuna manu ere ma fogo efraya angoli o te fraya wa fenme iko ko fen kuna manje ko mume jana maka ke fenye ndefa ka bonda ere ma fogo efraya ibi chefo itegele do ala ngere ko efraya ibi chefo ha itige mela tabari kala bete kero ka fo kanugo ambe ufo kasobe ka do ka fo nyema so ambe foli ke bela jele na ajaru kala jene muso de sa ni ma ko ndora tam twala ali ka do ka fo ka wati mina angume bana kono ka do ka fo anye ma chama be kasobe ara kala bela jele ka kuna fo ni serama ambe ufo ku wali mando kasobe bete kero ka fo bana ka do ka fo anzig nyondo andama nyondo kenya be yoro mina bana be ka do ka fo ani ale ko ni abi tama dongo do kasobe dola bi buila o kero fo bana ani do enti kilini abada ma anda ma nyando ala ka do je abi do de ke ma fon fembe ni kero fo ni ube banana so be do ke ko ala ku bela jele tando ya amin bele kero fo angun akera klefla yi akero yi kanu ba ku fo mana o kera ame sigi kana baraka damne ni ala ba shike ula ame bela jele fo ko mando kero fo anye ku fo chama zoro o kera ni ba jira ka fo do don o sero kan awo nu be fo ku wali mando bara aflembi kosobe ngora tedde babu asibe ko nyena ya fo tugo na me dugo donge mwati na mamun daleme fargan blanca munye masainka lafia bada akola na kubela jile tukute manifina bana de majugi ni bana yimine ina donc afriko kasati jugi ala kan bela jile na jinya anka akanche jinya munye nyamfila iresa ala ka sa mando anoche oje
Sanjama. Awo sanchama san bachama. Bakeli chama. Samana Jato. Don't la. Ngoli ndugo do yere sa ma be denu ka ko di awo tike abi do ke ala ka samba chama do ala ko yara awo o yara di abu safna jara munye foli sameta na ardo partenaire faranfe ardo mansour ale be katika fe nyama ye modu bo trawle foli be lasi ama ana kulbal makansi anga chukoro ba nyama me baga dimega foli be lasi afenema amara kulbal jago konala anaka demba ya be fu ardo tungora ke ale be murjan macha sanna cedon macha samaki anaka cedon bada fuli abeta nuku kusegere arado bawle ani arado laidu ni arado bele fly buguni unafoni uba agense professeur Moussa Kone siro warapa cheble honorable fuli obilasa mani wakina buguni ndangu okonale o buguni kele konale taramo fani CMDT fuli bilasi ama abu namore sama FM alebe yanfulla nyema yakuba Kone sokona danyogo aka jemukan dumamba safa no de dame kenai foli bi lasi ama fil sumano ale jeli kuntigi arajo jitigi FM ambeta kolonjeba ka ba no soro jitigi FM ale sanfe modbo suguba SNTD konala foli bi lasi ama o kolonjeba kelen konala no de fiena ala khayne ila haji Mohamed Diallo la aka kalande fe be foli bi lasi ubela jela munye baya bu jalo mori ama fene foni kenen kono abu safna jara namboray ameta anda kolokani arajo epifani ale be nkoroka de oyo nyamai no de onere jara foli be lasi ama magan fane ale président kotrade du lamine konade ibarin burama kulubali sumalo jalo abla kulubali fokana abla adratu konade la nonu ba on na me kolokani se usra ambo tai amen nongo karga kanjo fana bana ko fe ardu dafina ale be nema oyo mamadou dumbia oromo tia dawra bagalgo japon foli obe lasi afenema wa fm ale be tumia wa fm barakela bela jele sumara foli abe lasi umma muyo ko nyama bay o yam beninde Siliman Kulubali foli be lasi amani wati oromo tia docteur Ablaye Dambele Moussa Ba directeur nyama yali madame Mungoro Chatar Kamati Yursunu Mungoro Samba Jarata Mu Joseph Chenu professeur de Bangas Konala directeur d'école Fanadu ka Chenu Kasuko oluba ona soro Koto FM ale sanfe Koto FM ni dona kono nyama ba o Mamadou Siribe ni bela jelo kamako Bajo directeur de programme o Sori Itraoli o Sigaso kele nai arado bele do fene be kuna foni ka achele o de arado dame Sigaso kono ya jurti ale nyamai Abubakar Sanuku Butelisi Emuranu fa oli bela si ama arado Baje FM abu ale be tugutu badenya ale be manakoro nyamai Yakuba Margo oli bela si ama bengola ale be senu Musa Kone numéro 2 ale o nyamai nambore amita fo kalana arado sigija ale be nyamai baru Umar Kulubali foli bela sama ninkene konala Aisata Kansai amba fana fo muyen wati na kalana arado FM Jakura abu alebe kairi kaika bano soro FM Jakura ale sanfe abu sabna jara dunne arado mun kelame ka ambulo nyama wala sa kuna foni abisaka jensa tuumna foli betanu ku bela jele segere mama ba soro ne arado nunka foli bela su ku bela jele abu sabna jara munyanga tumora goyi foli abetanu ku segere baba adama ture anaka mau bada foli ni wati na amata nuku kusigare kunu ira kumeyo ukumeya ununa kunu fo paso kona tabarika onyala kunu baba adama turi ani ka fara adama magasa ka ni flabe kuma so kona tabarika osebe okera ku ture ko nu magasa osobe abu sabna jara nanye baba naka maufu bada foli albi france ko fe aramata dumbia foli obeda si ama ka fa na ko adumbia muye france ko fe magandiko alebe bada foli abesa nika magandiko nika asegare albi france mana jakti na furumuso madame jakti Safiatou Kamara foli bila se nunu bala jelma franci awa tungara foli taninga afana segere ni wati na franci Alassane Fofana ala fana be franci foli bila se mu Alassane Fofana alema no boray ali bi o franci kele konala se ko ko Mamadou Jawara ame foli taninga afana segere franci kele o konale ali jigine ala fana ba no me franci foli bila se ali jigine abu sabna jara nam boray ame ta l'Amérique fe ka ful hawa awa gindu dogona fama foli bela si ama wani la dukle namboray Mamadou Sunu foli bela si afenema madame Sunu madame Kone Madou Sunu nu bela jele me fo Philadelphie abu sabna jara namboray amuye Amadou Diallo lada ale Amérique fene flake bi foli bela si ama tabe je duma do en dugu nyere je ro bekati
Diaro Becadi. Ibi Jaro Muna, Origa Jen Yorkmai. A Bemadi. Who can be like Allah Daffy and Guina? Will I feel like a I want to Olivia Ima. I was of Najara, Moon, Corver Coffee, Imagine Canai, Mamma Umarpa, Eliduku, Fogana Mala Sula, Uluba on Nama Corvar, Munya Italy, even I have focus with Jalo Alepe, Fogata from Munya Jibri Tuleka, even travel Elephant Italy, Olivia Supera Deleman Watina, Musa Dameli, Genevieve, I'm a Fulitanica Afghanistan. Abu Sabna Jara, Muya Tura Waxi Mau, fully with Tanuku for a second. Ubaka Damele, Amafana Folk, Damele, Biso Kluan, attention, Luan, Mube, when I want to oil. Sisi, Siselo. Mais écoutez là, si c'est la grande Jamba Biberuma, Biso Sisi, Amafana Funuatina Lumekonala. Abu Sabna Jara, Unafuna Kachan Somaroni, Usoge, Muyakuna 17 dog on Ulucha, my Barak on Udamele, and no after Dogum Donen Konala, Muyakuna from Dilo, Galum, and Ebola, and Watina, Doga Singana, Muyabaro, Uga Dabo, Ustratica Lamuyakuna Funi Chama Feneba Ambula Morena, Newati Rakon Yankuro, Alasama Lamela Jakul Belagili, Ubekuna Funika Asoro. I'm going to do ça au de 76, 33, 43, 03. Ok? 76, 33, 43, 03. So, no yasro la belle de l'Est about the fanfare. Ah, sur le becono et Kangadi. Nemo de Finara. Ah, sur le becono. Kodugu. General Kangadi. Tabarkala. Est-ce que Niana? Ah, wow. Bana Yenga Kajalifo. Bana. Kodugu. Kosobe. Pigoni. Ami la faible la mine de Nanaï. Aywa. Teme. Ala Campro. Ami. Abu Safla Jara. Mouyantina Muso Tanti VIP. Tanti Adjara Traolé. Nous watching Ame Fulitanik Asegre. Calaban Clubleni Okonala. Anaka Demoya Fulibla Sou Balajelema. Tabarkala Traolé. Aywa. Bashekne Kita. Aïda Fouché. Aïda Bashekne. Ame Fulitanika Afele Segre. Bernard Tapi. Fulibla Sou Uma. Tabarkala. Mouyan Signo Kola Musa Nyare allait bien. Mounye mécanicien Bele ya allé. Mouimanu Konala Ame Musa Nyare Tchadjan. Fulibla Asegre. Dani Abla Traolé. Amba Afene Fou. Fona Blamounye Maram Konala Wurkia Kulubali. Wurkia Bufude. Kosobe. Aywa. Wurkia Befou. Nano, Anakenu. Aïe, technicien Wakoba allait pour rien. Abefou. Aywa. Abu Sabna Jara, ni an don to kuna foni bala ni an don to kono. Ko tambura foli belasi afenema ni watina, Angola kono lako atambura. Tantama ama adabo. Abu Safna Jara, Galon Bella Jele Obeda Kunatola, Fire Bolofa Tigala. Munye indicateur du renouveau nebe boni ali, Seydou Jarake Akumara, Akokomuye Degaban non indo, Abu Oye Dimashi Natanye, no bebe jamais kalo club konondoma. Usratigala, Ibe Naika Foko Seda Mako Chiden Keregalembe, Nanka Mako Good Luck Jonathan, Sikatala Akapa Muruko Anachumba Mokonala Pi, Abena Nifen Jumanye Akavalisu Okonala. De alibi mu transition a kuntala abe tabolo na abe nanu okuma ka ne aka valisi konna la badega ba ka fola ako wati munna munye dega ba ko abe noni janvier kalo kle kononton musabu ga mu sida manu ne subaw wura dama ya ira ka fo ko be na nyoanye ke nyoanye konna la abe na goli malika tabolo okan okonna la sa yan o nyoanye che o ka ci den kere kere lombe no ba anu che ka wati temene no de Good Luck Jonathan abe konna na bi ba ko kuraye bi no be arabadoma Jambe kalo kile duru, samba fla ane samba ane fla, munye sikata la Good Luck Jonathan, ne nuwati masoro kone achuna, sikata la soni abechu. Patuke ba munye Seydou Jara, akumara indicateur du renouveau konala, akobi arabadon, sikata la munye Good Luck Jonathan, chika muno ube na aka valisi kono, ina fo nya fina tuko muna, oye munye Seydou mauye chika ando kon lasi ama, abino lasi ama jamana fama uma. Patuke ba munye Seydou Jara, akoni ya jitemle kalaje, akili la jigina, ni akili bala munye Assise nationale de la refondation no be siga fo bam ko fo o kunchele bengara ka munye transition akuntala ka damene munye kala worla ninga na goshi sanduru ula stratégie de la munye bengara o kamunga asiminya chiden kerengara lenchi uroni be no ye aka ministre mun be no ka bara benen wani jamana wara ko yonyana boluma ko bengara femunga mali dom bena femunga NR bani ko fe ko de nié patri baka fola ko munye seben ko ni ko adida seda o mau ukanyema mbe no de nana ado akufo
nana kono baraba ko munye ko sebe ko ko asiba ko dira aleba o siratigala la ko munye sebe ko na la nyaje temna ka laje ko asisi ko bengara akam ko munye révision constitutionnelle no be ka nga sara sumba nun ku bama elema ko o baro be sigi senga décembre 2023 décembre 2023 ko o baro be sigi senga no boray munye meru ko kalata no be élection territoriale ko fo ko na kay munye 2024 o konna munye wasa den kalata na be député ko kalata ko fo kana te munye sénatorial ma ko luna baro no bolo 2025 o konna la o bolan ko fe munye kalata bele bele yirai no be masaka kalata ko fo ko onna ke munye 2026 o konna la munye ni chika ne dira munye abla job ma akata di munye na ado akufuma watriba ka fola wati mungo na chika na sira munye sira o nyama ma ibe na ka fo ku ko ni afo ku ye jatimnel ke yo ko infamia ko sebe o sira tika la sa uyu ka chide infana woli no gulok Jonathan yi abeni ko chi ko ma sigi infana la se munye anga jamana fama ma yani diga ba no ni ndonche no ye dimashi na tanyi watriba ka fola akwa ngoni me ko wakati mne na fo bi sikata langa jamana marabaw kala me ka wuli ka job bere blasenga wala sa anisida wo amsika do dagalen fa to muna amsika bo dagalen fe o siratika la ka bi munye asisi mbana munye nga ministre mumbe no de abla job yi ministre mun ka bara bene no ni jamana wala ko yo nyana bolima amasigi abada munye o da lui fin juin abone munye akara ko fe sikata la munye abijan ko fe kumbe o ka dugu ko fe abe ani fuka ta go shibu e frita unna munye ministre atemana ni yoro bela jelen fe wa ana jamana nyama bela jelen sigira o kumara yani dimashi do cheno be degaba no ni do o ko fo nga fatriga ba ka fola ako munye kuna foni ko sorola abo munye nanzara na be fransika kuna foni disra dola ayira ka fo ko munye ivora nga masaka mumbe nanga ma Alassane Dramane Ouattara ado kale ko ni ne tabalu goshi beru ko ni décision mun flaneta ni mirina mun flaneta ni kurun dara mun flaneta ku te biena bi ku te jena shini awo ayo tabalu goshi ko bari abake ga aka goshi adai abisika ke na goshi bomo boya mi ma ke jino atisi che Alassane ira Alassane adape ka tabali goshi ko bari che Alassane okay Alassane mali dom duye de me ko che bari de gacha ebe sigi kala kala wakati na mali dom mali dom Alassane Alassane la hawla jani tu tushi nunu ma no de subato wa mina mun fana fiya ko yin pour le mun fana muy français de vous utiliser no klalu la ka ban u ya donc inde ke bori ka jamana kono duna era ti sika mago nyoli e play wo so ki fili abara blaise matatia atara à présent du tarati achama darati de Alassane ala ka sabal dima amin ala ka sabal dima amina kosobe fatika ba ko ni ayra ka fo mu Alassane Dramane Ouattara no be korwar masaka no ba ale ko fo ale ko ni ayra ka fo ko ni aklina mu flane na tarata an wa transition mo fe kala ta wati mu fole flaneta ko fen do fen be ta te ku tina jena bi ku tina jena shini fatika ba ka fo la ko mu e sedawo ko ni sigi mu na be na ka dimashi do mu sigi fene ko ye mo fene na faruka sigi na de nu bala direm na sigi akuma sedawo ye mo mu ni mali da kono ko ona to ore batu unyogo chila la ibada mun nobe jamana kono la watina anu kanga feram ke wolo ko na to ubatu ure damani watina patri do anya sama ka bo indicateur turon ko kono seru jara ale kalim kala tigi abu sabna jara ibunya obala Bele kero ka fo indicateur du renouveau né ya le blanc na bolo bugo ka do na boni sebe min ni oju ago le soir de Bamako wula Youssoufou Konaté ale ka sebe no ay ka do ka fo ko fe mi be talike parti politique wula ani parti politique nyema munu ni olu be anga jabani ngoro a kere na bu ka re diretaw ata ba ka do ka fo chena iber kulbaru wula ale biawa ko Umar Marko nunu bela jere ko te aka ja parti politique fo ni o be jabani ngoro munu ni olu mo so wu se do fe mi me wole ko assise nationale sur la refondation il faut pas mi ni o baro kera ka fo parti politique munu ni o ma so wu se do ala mo so ne ka do ka fo ko olu ko di farale me nyanga je kulula mi ni o ya jere ka fo ko chronogramme mu ni o ye ka do ka fo hakila munu tale fla international tv mi ni atara assise tv ata ji sero moma no be talike election go u bina bolo da to ko munu na ina fo bora ki da do ala to ni parti politique nunu go ko fe mi be talike ko il rejette en bloc ay faso ko te wa il rejette en bloc kuma jenai bloc ko la ya tu so bon maliko te maliko do mate ma bal giti da so ko fo
Parce que b'a fɔ ni o de Yusufu Konate ale kɔni a y'a jira k'a fɔ ko waati min na i ka dɔn k'a fɔ assise nationale pour la refondation ni o bɛ wele ko Sigikafɔ ba ale waati min na a bɛɛ lajɛlen taara kunjɛ i ka dɔn k'a fɔ jaabi laban minnu bɔra a kɔnɔ o de ye k'a fɔ dɔ ka fara a kan ni o bɛ tali kɛ transition na k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila fɔ kalo 5 la i n'a fɔ i bɔra ka kɔrɔfɔ k'a fɔ cogo min na ka taa bila fɔ san 2026 waatiw la i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen conclusion min ni o bɔra a kɔnɔ k'o de bɛ tali kɛ u kan parti politique minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin parti politique ɲɛmɔgɔw ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u ka nisɔngoya sɛbɛnw wa ko u commencera k'a daminɛ dɛ wa fɛn min bɛ tali kɛ nisɔngoya kumaw la ko u ye o kɔrɔfɔ u ye o sɛrɛda k'a dɔn k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ transition ɲɛmɔgɔw la u kɛlen filɛ ka sɛbɛn min labɛn nin ye dibi kɔnɔ dogo ni dogo la k'a dɔn k'a fɔ ka taa di CEDEAO mɔgɔw ma nin kɔrɔfɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ma jɛ ni a ye bi u ma jɛ ni a ye sini o kuma k'u b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo kɛ kelen ye ko an ka jɛ togo bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko ka sira ko k'a da transition mɔgɔw ɲɛ olu ni jɔn olu minnu b'a la kɛ ko an minnu sɔnna an kɔni ko tɛ an kɔni tɛ kɔni an y'a jigi bɔ an kɔni a ɲɛma tun t'an ɲɛ de an y'a jigi bɔ an kɔni an kɔni tɛ wa an b'a dɔn ka kɛ mɔgɔw ka kɛ assise maître de cérémonie ye ka an ka nin baaraba in bɛɛ kɛ ka tila k'o kɛ fu ye k'an ka tugu a kɔ fiyewu abada an tɛ tugu kɔ abada ayi tɛrɛn wulila sisan nin caman bɛ ka don tɛrɛn kɔnɔ anw tɛ tugu kɔ tɛrɛn mana wuli sisan tɛrɛn yɛrɛ wulila ka ban a wulila ninnu caman bɛ yen u bɛ tila k'u sɛlɛ tɛrɛn kɔnɔ mɛ anw kiritigɛlakaw de ka suma u ka suma wa k'o ka suma sinon maa caman bɛ nin jɛkulu ninnu ɲɛma bi walayi kasa b'u kɔ a ka bɔ hakili ma n'an ka kiritigɛlakaw ka suma engrais feerelati kɛra bɛɛ la jamana in kɔnɔ tracteur feerelatiw kɛra bɛɛ la jamana in kɔnɔ u ka suma o kɛra Yusufu Konate a ka fɔ la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko waati min na i ka dɔn k'a fɔ assise nationale pour la refondation waati min na a bɛɛ lajɛlen taara kunjɛ jaabi laban minnu ni olu bɔra ni u bɛ wele ko conclusion k'o de ye ka transition k'a kundala k'a sama ka taa se ka dɔn k'a fɔ fɔ san 2026 ma fɛn min bɛ tali kɛ san 5 baɲango la k'o ka fara o kan waati min na i ka dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in ko a bɔra ka bin parti politique minnu i ka dɔn k'a fɔ ko jɔrɔna hakilina nana u la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen nana jɔrɔ o de sababu la wa k'u kɛmɛ k'u fara ɲɔgɔn kan koyi u kɔni ye kɔrɔfɔ min fɔ e k'a fɔ ko Asimi Goyita u kɛlen filɛ ka nin labɛn min sabati ka taa yira CEDEAO la sɛbɛn min ni u taara yira CEDEAO la min bɛ tali kɛ élection u bɛna sarada cogo mun na ka taa se fɔ san 2026 ma kɔrɔfɔ hakilina min ni u kɛlen filɛ k'a ta dibi la ka taa di CEDEAO mɔgɔw ma k'u ma jɛ ni a ye bi u ma jɛ ni a ye sini ka daa kan i ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ma jɛ ni a ye wa kɔrɔfɔ min filɛ nin ye ko nin ye u damadamaw ka kuma de ye parce que b'a fɔ la n'o ye Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ transition na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko yanni transition a bɛ bila sen kan ko fɛn min bɛ tali kɛ charte dɔ la ko o de labɛnna o charte in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kalo san 1 ani kalo 18 min ni o bɛ wele ko transition kundala a kan ka ban ka bɛn ni février kalo tile 27 san 2022 k'a dɔn k'a fɔ ko u ye o hakilina min ta jamana kɔnɔdenw ɲɛ u ye o hakilina min ta i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ɲɛna u ye hakilina min ta la communauté internationale ɲɛna k'u b'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ transition ɲɛmaaw fɛ bi k'a dɔn k'a fɔ ko u ka nin baara u k'a to o la wa k'a dɔn k'a fɔ u k'u ka hakilina u ye hakilina min ta k'a dɔn k'a fɔ ko u k'a labato koyi parce que i b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko ni u ma a labato u kɛlen filɛ nin ye ka assise min labɛn assise min ni u bi a wele ko refondation k'a dɔn k'a fɔ ko u hakilina min ni a taara labɔ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ malikura ko la n'o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ malidenw ɲɛnama k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara u ka transition kan cogo min na o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ ko olu na fara ɲɔgɔn kan jamanakɔnɔden bɛɛ lajɛlen ko u fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ acquis de la démocratie la démocratie fanga o ye laɲini min kɛ san 1991 k'a dɔn k'a fɔ ko maaw kana sɔrɔ minnu ni u bɛna marifa ta k'a dɔn k'a fɔ ka jamana ka jagoya yɛlɛma ka taa u ka sira fɛ dɛ fɛn min bɛ wele ko acquis de démocratie en 91 ni o ye 91 ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra kɔnɔdenw fɛ ka bɛɛ faga k'a sinsin ko maa dɔw kana na sɔrɔ min ni o bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ faga k'a dɔn k'a fɔ ka dankari u la dɛ o kuma ko u kana na fanga minɛ i ka ni marifa ye Cɛna Ibɛri Kulubali k'a dɔn k'a fɔ ale min bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la ale kɔni a ye jamana in bila k'a dɔn k'a fɔ IDD o ɲɛmaa don a y'i to kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka kunnafoni tɛmɛsira ale ma boli yan cɛ ti sabali sa Cɛna Ibɛri Kulubali e bɛ fɔ a kumana koyi e yɛrɛ bɔra cogo min na i bɛ bɔ cogo min na a kumana dɛ mun ye cɛkisɛw bɛ yan olu ma boli dɛ olu bɛ kaso la yan
olu ma bolu jɛnɛ bɛ kuma na a gɛlɛra cogo cogo olu tora yan nka ye mɔgɔ min bolila i n'a fɔ Usain Bolt hali i bɔ Telemani jɛnɛ bɛ Kulubali a kuma na a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ IDD o ɲɛmaa don bɛɛ lajɛlen b'a kalama kabini waati dɔ la kɛnɛ Ibɛri a ye jamana in bila i k'a dɔn k'a fɔ a y'i to kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kumana sira min fɛ ni o bɛ wele ko tucɛ i k'a dɔn k'a fɔ cɛna Ibɛri Kulubali a kumana o sira kan a y'a jira k'a fɔ ko nin ye hakilina cɛjugu de ye i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ wele ko la jɛntɔ o ye kuletakɛlaw ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u ye nin fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka dɔ fara u ka transition kuntala kan cogo min na wa i k'a dɔn k'a fɔ hakilina min ni a talen filɛ u bolo ni u y'u to refondation kɔfɛ k'u hakilina di malidenw ma k'a fɔ k'u bɛna refondation kɛ ka u to la ka dɔ fara u ka transition hakilina kuntala kan ko wa u tɛna sɔn a ma bi u tɛna sɔn a ma jigin parti politique dɔ fana bɛ yen n'o tɔgɔ ko mouvement démocratique et populaire a k'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ ye lajɛrɛ kɛ kununko wa u ye lajɛrɛ kɛ a kɛra Jelibugu la o de sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye min fɔ u ka lajɛrɛ sɛbɛn o de ye docteur Sokɛli Kukala Mayiga a k'a dɔn k'a fɔ ko k'o gɛn ka bɔ premier ministre ya rɔ ko ye o jɔn ka John Sadiba mouvement démocratique et populaire MDD MDD an ko ye Madu Bari ko ka maaw ye ayo Bari ka maaw ye o y'o ya awɔ Madu Bari ko ka mouvement de ayiwa o kuma olu bɛ Sokɛli ko la hali bi olu bɛ Sokɛli ko la ka sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko fɛn min bɛ tali kɛ docteur Sokɛli Kukala Mayiga la k'u k'a gɛn ka bɔ yen wa u ti sɔn o Sokɛli Kukala Mayiga ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fɛɛrɛ ni dabali a bɛɛ lajɛlen bɔra maa min yɔrɔ ne ye docteur Sokɛli Kukala Mayiga dɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ye fɛɛrɛ ni dabali den y'u bolo dɔw bɛ se ka fara transition a kuntala kan cogo min na CMAC ni o ye Imam Mamudu Diko o ka jɛnɛjɛkulu ye olu fana y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin hakilina min ni a bɔlen filɛ nin ye Asisi sɛbɛn a i k'a dɔn k'a fɔ ko u ti jɛn ni a ye bi u ti jɛn ni a ye sini i k'a dɔn k'a fɔ transition mɔɔw engagement min ni u ye o ta communauté internationale jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ transition a n'u bɛ don waati min na hakilina min bɛ ni u bɔra u kun n'u k'a cɛ o de ye k'a fɔ kalo 18 i k'a dɔn k'a fɔ transition a n'a dan o ma koyi nka o hakilina ni u ti o bato min ye k'a fɔ ko u bɛna ka na dɔ fara a kan ka se fɔ san 5 ma a ko u na labɛn dɔ sabati fɛn min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 5 la ko lajɛrɛba dɔ u na o bolo la maison des aînés la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ fara ɲɔgɔn kan min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ dɔ tɛ se ka fara transition a kuntala kan cogo min na a teri filɛ nin ye an ye min bɔ l'histoire de Bamakɔ kɔnɔ Yusufu Konate ale ka sɛbɛn don Yusufu Konate foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara i b'a dɔn fɛn min bɛ ka ne nisɔndiya transition kɔnɔ o de ye fɛn min ye i b'a dɔn wa transition bɛna kɛ waati di malidenw bɛna an ka parti politicien ninnu caman couleur dɔn a bɛ dɔn a caman couleur bɛ dɔn dɛ walahi transition bɛ ban yɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ politique dɔ b'a haram o sabu kɛ hali i ka dukɔnɔmaw tɛna politique ye bilen hali i yɛrɛ wolodenw bɛna ban i la o bɛ ban i la walahi u bɛna ban i la parce que i b'a fɔ cu yan fɛ i b'a fɔ ko ca yan fɛ i b'a fɔ ko jɛgɛ yan fɛ i b'a fɔ ko sogo sina yan fɛ denw bɛ tigɛ yɔrɔ i denw bɛ non jamana kɔnɔdenw bɛ tigɛ bon an dun bɛ refondation kura kun na Mali kura ko de don Mali den kura ko de don Pété ni maa fɛn o fɛn jɔ a fɔ k'a filɛ nin ye ani si tɛ maa 100 sɔrɔ jamana in kɔnɔ ayi wari b'u bolo dɛ ayi wari b'a an b'u ka wari minɛ k'a dun pa ni si tɛ maa 100 sɔrɔ e ɲɛ bɛ nin jumɛn na ko fɛn dɔ tɛ nin kɔ o ka dɔgɔ e ɲɛ bɛ nin jumɛn na ko baara kɛra a 100% a ka dɔgɔ ko fɛn dɔ tɛ nin kɔ a ka dɔgɔ a kɛra ko cɛfarin ka ca dɛ i ma cɛ n'a ye bɛri ka kuma mɛn e maa min b'i ta fɔ k'i to kɔfɛ n'a y'a fɔ a to Bamakɔ yan n'i ma kɛ ɲɛ o na bɔ i ɲɛ o sisan ko ale sigilen sɔrɔ lycée la siga t'a la sisan ko ale sɔrɔ mɔgɔw ka ye lycée la yen siga t'a la Abu Safinɛ Jara arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseliw bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Abu Safinɛ Jara indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Dawuda Sangare fulakɛ a kumara maa mun ka sarakati n'a bɛnna bundeli kuma bolo ɲangalen u bɛ to a sanfɛ n'i y'a da kan Abu Saraka bɛ minɛ i ma mun ye Dawuda Sangare a kumalen don a ko mun ye Kɔlɔnjɛbakaw ka Kolobakari n'o de Umar Margo fo ka taa fara mun ye Bakari Kamara kan ka taa la mun ye fiɲɛbɔda o taara ka d'u ma kunu an ka kiribɔ maaw kɔni u ye fiɲɛbɔda ta ka di ni maa fila ma n'o bɛ docteur Umar Margo ani Bakari Kamara n'o b'u kofɔ
Patrick ba munye Dawra Sangare laka ko akuni ya jitemna kala je munye mars December kala kle wolon fla temani ibe na ka fa ko muni ma saba kun taru ira soro munye kasubo ngono o ma soro dawra fa ko ni jugu o le yele ira munye bolo o samla la kanya shi munye anga jamana prime minister manna be Dr Shugel ko kala maiga na ba ko fo munye ma saba jalaki na bi uluka kuma ira bolo mamunda kono kuma chira mamuma ane mamu ya chele bolo o safe ma saba jalaki tara kada nunu bala jelenga titai o mawla kuma bolo mamunda kono no de Dr Umar Margoy ale kuma kasubona o bolen ko fe munye bagari kamara kuma la sira ale muwa afana kuma kasubona o bolen ko fe munye buba fane ale munya le bolo lo safe munye ale fana kuma munye kasubo o konnala ngani ya jetemna kala je munye buba fane munye liberté provisoire ko ni otara kadi ale ma munye desamul kala klem ngani shegi temane munye 31 she ale taro du akasu atega ba ka fala ako munye Dr Umar Margoy be kun sigileme kan ndo ima kono no de kuni janvier kala klenani ibe na ka foko munye asurnal dumbaw no de aka avocat wi ibe na ka foko munye kiri donc muamul me kiri buna ku ira nyodo ko sobe ko sobe ministre du koro sabab bela jele ulu de aka avocat wi o ministre du koro mununu ya nga kiri ministre yake kateme ina fo maître Mohamed Ali Bachili ale kunyo Dr Umar Margoy ale kunya asurnal dumba doye no ya ka avocat maître Mamadou Ismail Konate ale fana kunya asurnal dumba doye ko kana fara munye maître Maliki Kulubali ka nunu bela jele kunyo Dr Umar Margoy ani Bakari Kamara usurnal dumba bela jele ni ministre ni bay ministre la justice ke awo olu de kuye Umar Margoy nga avocat awo ke awo do ya Umar Margoy akai jamanan ta ye yangata Patrick ba ka fola akoy na foko abiga tuko munaka koro munyo urgence ko ni keneka munyo critical ko no be tribunal de la grande instance de la commune 4 ako olu kiri bon ko ni fen jate munaka laje munyo ko so biga laini mun kera no kera munyo aka avocat fe uli laini fese ko sobe wi chama ne ka fese la amanya mungo afora ko munyo Umar Margoy foko ta fara Bakari Kamara ka ko munyo fiya boda o ka duma ko kiru blalo ka février kala pleta anduru no be février kala pleta ani duru ko fo ko ka kiru blalen no ko o ko ni ko o makono patrick ba ka fola akuni dio ko njate mina ka laje ina fo mora ka masaba mun to ko finata no Dr Umar Margoy ko ka ta fara munye Bakari Kamara ka ale rafene kuna fo ndilay ani munye Boubacar Soumaro ni bala de loka mako buba fani ni masaba de jalaki kun taleme ka ni masaba de segara no ga nya bote da abela jelema ni watina wasiki keleme ka munye kala kura pleta ani duru o makono ni bolo na buka na pepepe wale manna akobe ka tokona munye tribunal na onya fo mali do nyana patrick ba ka fola ako wachi munna munye ubora audience la na yira ka fo ko munye fien boda ko dira munye Dr Umar Margoy ani Bakari Kamara ma ibe na ka fo ko munye uga avocat mbe no de maître Mohamed Bachili ale ko nu kumara de ayira ka fo ko am domine na fo ko bi ko saria ko akana la batoni ko ka fo kibe magnifique mine kata black asubo ngono ko yana ka kilu donche abu safna dara ko ye fenye femuna ke be ko femuna be tawte ko akudo ko ako ka dabla albi akumara de ako ko munye kiri buna kun keneka ibaye ka fo ko ni jelaki ka bina mama ka soro munye daluta la ka fo ko anodo anote ko munye ka fo ko abisika black ata soforo ko sabge kibe na ka fo ko maudo mamunu ute boli wa idale mala ka fo ko mamunu do utuna ta yoroshi uyanu ka kiri do ngoni ko uche patrick ka fola ako munye Dawra Sangare albi alade kumala de ako ko munye Bachili ka fola ako no o ko maketi ko no ta ko ka fo ko magnifique black amne ka subo ngona tewa uyana ka kiri do chewa abu safna jara ko fendo fem pentate ko ako ka dabla wala ko fe kibe na ka fo ko munye maître Mamadou Ismail Konate ale fana kumara de ale ko na ka fo ko ale ni sonjara ko sube ko sabu ga munye Bakari Kamara ani nga fara Dr Umar Margoy ka ale ku yusuna dumba doye ale ko ni sonjara ko sube kala ko fe ka baram ke ni sonjara ko sube ko o ba ale la patrick ba ka fola ako munye kunu ni kenanga ibe na ka fo ko munye Umar Margoy asuna dumba chiama munye aka sympathisant fo ka ta fara munye ani mamu ye keleke 91 o kona la a chama ku me munye tribunal la wala sa munye ni kiri mesika ku unyana tumuna patrick ba ka fola ako fiya boda koni sikata la adira munye Umar Margoy Dr Umar Margoy munye kolonje ba ko ka bele fo ka ta fara munye Bakari Kamara ka no ere animateur ka bo munye arju kaira la fiya boda jiduma yani février ka pleta ani duruche patrick anya sama ka bo munye indépendant kona la Dawra Sangare ale kalim glatigi bunya obala bele kero wa fo indépendant ni ale bla nana salu ka gerena ko bari ale ka sebendo ay ka do ko anga ta halbi surasila ko ka kiri abuna kun kana
minnu bɛ kanu ka fɔ ni olu ye surasi ye ni olu ye an ka fini tabaw ye masiri taba dɔw bɛ yen a ye ka dɔn ka fɔ maa 17 Baɲangula maa 15 ka dɔn ka fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ olu kɔni ka baara kun bɛnnen bɛ fɛn min ma o de tun ye ka dɔn ka fɔ fɛn min bɛ tali kɛ surasi minɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn ka fɔ a marifakisɛw a ye ka dɔn ka fɔ k'a san k'a feere ka taa k'a sonya ka dɔn ka fɔ hakaja ka magasin k'a dakari fɛn min bɛ tali kɛ commerçant damadɔw la a ka dɔn ka fɔ k'a ta k'a feere olu ma parce que b'a ka fɔ la ka dɔn ka fɔ ko olu kɔni ka kiri ko a tigɛra kunun ko tarata don o kiri tigɛli sɛbɛn a ka dɔn ka fɔ maa damadɔ bɛ a la ka dɔn ka fɔ maa 17 la maa 15 ka dɔn ka fɔ ko Njakini Bere taara ka olu sɛgɛrɛ parce que b'a ka fɔ la Musa Tarawele ka dɔn ka fɔ ale kɔni ko o ye principal acteur ye ka dɔn ka fɔ a bɛ n'a fɔ ale ye kotigi ani a tigiba yɛrɛ kunkolo chef Musa Tarawele ka dɔn ka fɔ san 5 kaso a ka dɔn ka fɔ ko a na o kɛ bouclé kaso b'o na awɔ adjudant chef a gɛlɛyara tribunal min ni o bɛ surasiw jɔ a la ka dɔn ka fɔ ni o ye surasilakaw ka kiiritigɛ bo ye min ni a bɛ Bamakɔ Dar Salam a ka dɔn ka fɔ kunun ko tarata a k'i ka dɔn ka fɔ verdict ni o ye u ka kiiritigɛ u ye a kɛ kiiritigɛ in bɛ tali kɛ fɛn min kan ka dɔn ka fɔ sariya surasiya a tɛ bɛn ni sariya minnu ye ka dɔn ka fɔ sariya minnu bɛ yen ka dɔn ka fɔ maa damadɔ minnu bɛ yen o kɛra sababu ye ka dɔn ka fɔ surasiya ka dɔn ka fɔ k'a sariyaw k'a sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ détournement d'arme la ni e de munition surasi minɛnw ka fɔ k'a sonya ma k'a dibi k'a dɔn ka fɔ ka se marifakisɛw ma ka olu san ka to k'olu sonya ka taa feere o maɲi jango an bɛ waati min na o tɛ surasi ka baara ye jango an bɛ waati min na komi bi o ma nɔgɔ dɛ m'a f'i ɲɛna ko bana min bɛ dɔ faga dɔɔnin bɛ yala o bɛ kɛ dɛ kosɛbɛ parce que b'a fɔ la o de sababu la adjudant chef Musa Tarawele y'a dɔn k'a fɔ kiri ko ni a kɔni tigɛra jaabi bɛɛ lajɛlen ko a bɔra ka bin kununko san 5 y'a dɔn k'a fɔ a na o bɛɛ lajɛlen kɛ datuguli la k'a dɔn k'a fɔ a tɔ minnu bɛ yen ni o ye adjudant Adiso ani adjudant chef Maliki Sidi Bambalmi a k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ko olu bilara a banna n'u nata la o bɛ bila olu 2 bilara n'u nata la o bɛ bila kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ la a ko de ni o de ye o bari ye o bari a y'a jira k'a fɔ kunun ko tarata a ka dɔn k'a fɔ tribunal militaire min ni a bɛ Dar Salam k'a dɔn k'a fɔ ko a fan kun bɛ i ko dakɔrɔnyi k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ k'a fɔ audience o kun fɔlɔ ko o kɛra arabadon k'a dɔn k'a fɔ o kɛra arabadon décembre kalo tile 27 ka taa se alamisa don ma décembre kalo tile 28 a ka dɔn k'a fɔ kunun ko fɛn min bɛ tali kɛ tarata don na a ka dɔn k'a fɔ janvier kalo in kɔnɔ a ka dɔn k'a fɔ ko a kiiritigɛ laban ko a bɛɛ lajɛlen kɛra koyi k'a dɔn k'a fɔ kiiritigɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o de tun ye Numadi Kante ye Numadi Kante k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele cogo min na magistrat de classe exceptionnelle maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko kiiritigɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a dɔnna kari maa min bɛ yen ni a tɛ keleku ka don fili kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko kiiritigɛ ko a ɲɛmaaya ta kun bɛ ka di ale ma minnu kun bɛ a kɛrɛfɛ fana ni olu bɛ a kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi o kun ye k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ka magistrat cɛ 4 k'a dɔn k'a fɔ olu fana bɛ a kɛrɛfɛ hakilila jigi kɛra k'a fɔ maa minnu filɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ tali kɛ sɔrɔsilaka dɔw la ka taa se sibiri dɔw ma ninnu kɔni kun jɛ bɛ ka don dibi la min ni o bɛ tali kɛ sɔrɔsi minɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya a marifaw k'a dɔn k'a fɔ ka se marifakisɛw ma k'o ta k'o feere commerçant dɔw ma o de sababu la maa 17 nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun minɛna maa 17 in na kiiritigɛ kɔni jaabi taara bɔ ka bila fɛn min kan o de maa 2 dɔrɔn de bɛ yen minnu ni olu nɔ ma don ko in nɔ maa 15 dɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye i t'a sɔrɔ a Njakini Bere kan dɛ a bi ka fɔ la Njakini Bere kɔni ko a bira Njakini Bere bilen k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ ni o ye Musa Tarawele i balimakɛ ale ko tɛ san 5 i k'a dɔn k'a fɔ a na o kɛ kaso la adjudant chef Seku Sako i k'a dɔn k'a fɔ ale ni ka se fɛn min bɛ wele ko adjudant chef Boubacar Lamini Kulubali Boubacar El Kulubali a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu fana i k'a dɔn k'a fɔ olu fana i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra i k'a dɔn k'a fɔ olu nɔgɔya bɛ se ka don olu ka kow la cogo min na ni o bɔra yen i k'a dɔn k'a fɔ Musa Tarawele ale ka 5 ans tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ sariyakisɛ min ni o bɛ wele ko 142 i k'a dɔn k'a fɔ 170 du code pénal de justice militaire a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o Njakini ko o bere de tara o bere bɛ san 5 de di a ma parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ maa min fana bɛ yen ni o ye Seku Sako ye Seku Sako san 3 Baɲango ko wa o fana o n'o kɛ kaso la Boubacar Lamini Kulubali a ye k'a dɔn k'a fɔ ani Seku Sako san 3 kaso ko olu n'o kɛ an saba le marabout commerçant Moulaye Adara marabout commerçant
les marabouts tatoués. Les marabouts commerçants. Les caramels tatoués. Moulay Aïdara. Abdul Diallo. Aïkano a foka se femi metalike. Abdul Diallo. Ani ama ba. Aïkano a foka nunum bela jere ko ulu condamné na. A femi metalike ulu bela jere ko condamné na sangelen kaso. Aïkano a foka ulu ke kui. Mami beni ojo ko Jaman Mohamed Aïkano a foka Jaman Mohamed Aïkano a foka ale ko ni kano a foka ale ma soro ko no. O mi me wele ko mada dare. O dara ale kan. A sababu ke kano a foka ni audience bela jere kera. Wele blara amana. O mi me talike mada dare la. O ko o dame ale kan ni o bole. Ale jiga ko no be ni olu be talike asibili kula. Ni kano a foka mi me talike kalo woro kaso. Kano a foka olu na o kene. Kalo woro kaso avec sursis. 6 mois de prison avec sursis. Ah bon? Ah bon? Allez, Malikura terre. Ni o ye o bari. A kɔni yira la k'a fɔ kiri a bɛɛ lajɛlen tigɛlen kɔfɛ. Kaso ninnu bɛɛ lajɛlen tigɛlen kɔfɛ. Ni maa minnu ni u nɔ donna nin ko in nɔ. Fɛn min bɛ tali kɛ sɛfɛ wari miliyɔn 7. Wa ko u na jɛ k'o fara ɲɔgɔn kan. Ka ja k'o sara direction nationale. Walima direction du matériel. Des hydrocarbures et du transport de l'armée. Ko na o sara u ye. A teri filɛ nin ye. An ye min bɔ indépendant kɔnɔ o bari ale ka sɛbɛn. Mun ye indépendant o bari foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ n'o de fiɲɛna bana min bɛ dɔ fa siga t'a la dɔn n'o o bi yaala indicateur du renouveau ne b'ale sama ka gɛrɛ na arajo ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la 76 33 43 03 Askan Kulubali an b'a fana fo nin waati na ko Faransi kɔnɔ la ko a Kulubali Abu Safinɛ Jara indicateur du renouveau ni ye ale ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de a jamu tɛnɛ ye a ko k'an ka taa mun ye jamana in cɛmancɛ y'an bolo o fɛ n'o bɛ centre de Mali n'o b'ale ko fɔ a ko k'o kuma na ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi sɔgɔmada in na mun ye Wagner ye k'o kuma na k'a ye baaraw daminɛ wa ɲininkali to min ko a bɛ Wagner ko in Patrikeba ka fɔ la a ko mun ye kangoma ale tɛ nɔrɔ dɔnkili la abada o siga de la i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana gouvernement olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin Wagner ko kuma mun n'a bɛ sen na nin waati na k'a jira k'a fɔ ko a bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko siga t'a la ko nkalon don fo ko maa mun n'i y'a dalilu kɔni ko o sɔrɔ k'i kana dalilu kɔni ko o di u ma nka o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔni na ko kibaruya dɔw kɔni jira ko mun ye Wagner ye ko ni groupe armé terroriste Abu Safinɛ Jara k'u karila ɲɔgɔn na siɲɛ fɔlɔ la k'u karila ɲɔgɔn na o ɲɛna ko kibaruya dɔw y'a jira ni kari ko fɔlɔ ye ɲɔgɔn na a fɔra ɲɛna ko Wagner tɛ yan dɛ Wagner tɛ yan nin ye anw ka kɛlɛkɛcɛw c'est-à-dire que i b'a dɔn système ni yɛlɛmana quoi bon o kamana gannen don u t'a dɔn ko in bɛ taabolo kan fɔlɔfɔlɔ i b'a ye an ka sɔrɔsiw sigilen de tun bɛ to ninnu mais sisan i b'a ye an ka sɔrɔsiw de bɛ ka wuli ka ninnu sɛgɛrɛ ko a kana si ma n'u ma se aw ma o banna pewu o tɛ yen o consigne mais o consigne de bɔra ma bon sisan sɔrɔsiw bɛ ka wuli ka jɔ mun kɛ ka bunjeli mun kɛ a banna parce que i b'a dɔn renseignement yɛrɛ de tununa a banna surtout Faransi renseignement de tununa la pewu a banna donc u b'i forcer o de la f'i ka kuma Assimi Diouf ye maa min ye o tɛ kuma dɛ olu ye baara kɛ duguma a ka ye sanfɛ olu tɛ kuma o bɛ nin Patrikeba mun ye a jamu tɛnɛ ye a ko mun ye tɛnɛn don ko kibaruya dɔw kɔni ko o sɔrɔla fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ kibaruya jatigi tan don ko mun ye Wagner ye k'u ni terroriste n'o bɛ Bamanciw kofɔ diinɛ matirifɔ marifatigiw k'u ye masala ka suwa k'u k'a kɛ ta la dugu mun bɛ n'an ka ma ko Madoli ale bɛ Bajangara ni Bangasi fanfɛla o la ko kibaruya nin kɔni a bɔra yɔrɔ mun na sa o de ye Wassimi Nasser ale ye mun ye tubabuw ka journaliste dɔ ba dɔ ye ale de ye kunnafoni nin ka a lase mun ye France 24 o sanfɛla o la wa mun ye maa don maa mun n'a fana bɛ jaadusu ka kibaruya n'a b'a dɔn kosɛbɛ o siratigɛli la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dɔgɔkun tɛmɛnen o maa kelen ale de y'a jira k'a fɔ ko mun ye mobili belebelew n'a bɛ kɛlɛkɛ mobiliw kofɔ ko mun ye maramafɛn caman kun bɛ camion citerne ninnu bɛɛ lajɛlen ko o b'a la k'u y'u kun bɔ Bamako ni k'u kun da mun ye Segu kan ka sɔrɔ ka t'u da mun ye Seware o kɔnɔna la o dun ye jamana in cɛmancɛ bolo di o ye ma ko in ɲɛ Patrikeba ka fɔla hali bi a ko mun ye nin kunnafonidila ye a ka fɔ la a ko mun ye camion minnu bɔra Bamako k'u kun da Seware kan k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa bilenni caman de tun b'a kɔnɔ mun ye kɛlɛkɛ fini yɛrɛ bɛ maa mun na o kibaruya fana ko o bɔra mun ye RFI o yɔrɔ Ala tellement que u paniquera y'o dɔrɔn de ye o kɔnɔ gana sa kɔnɔ gana
mana mo do ngana ba ka boya ngata ha anga pa moblu fene kana boya kele ke moblu kana boya tata mu sebare kana sitanu ngana boya tata mu sebare o de fa mana boya aba ko hoko wagner go kono abana into ara to kera nanga sorosu yera dro ko wagner go kono ka sura to tene abe ya ba sorosu mu sorosu de kele meja ala kale min dangu me unyene o de banu o de boray ko sube ala donc mo kale bore mu nya ko nga chawte chefari ko te wagner mana folo ay ni be wagner na bani abana alors ne wagner na wagner bi te manu dalu nyere kawa abana alors ne wagner tuna jeno abiga mun fato abana sigata la de fadri ba ko fola ko ni kibara mun ko na asera la ta mun ya era fi era sanfe ibina ka fa ko nga jamana nyamaw mu asibento ko na ko ginna ka wuli ka jabili ko ni ko ke ko ni kuna fon mun dilen flani ka fa ko mi wagner nana ko wiya do bi ko wiya do shini anga jamana marabaw ya ila ka fa ko ni on me wagner ko la na ya jantu wagner do ko do jamana mun de amba ke pabara pa abike abidu ala ka fa ko amba ko do la wagner ko la wa na ya anja amba wagner la do ko so pabara wa ti do afshiu awo ya jawo ma jawo ko ama ke am de tayanga jamani koma comme les panguru panguru be se ka mu ye wagner bauta dibi la ga ante dibi la ko la de amba ke kele de ka paga fam parce que baka fola akoni kuna foni ko akoni bora anga gouvernement ka kuma la selam ko mbe ni watina no ya ka porte parole kuna foni abora ale yoro parce que do anya sama ka bomi indicateur du renouveau ko la ajam dene ale kan ngalatige ibuna obala kede kede ko fo indicateur du renouveau ni ya le blanc nena sama ka gerna ay kan ko fo y dumia aka sebeno ay kan ko fo ministre mi ni ko yeshini me soro koma ni ko be woni ko ministre de l'économie et des finances alu selu sanu ko je a fait mi be talige kan ko fo dépense inutile ni ode ka jamani kado ka fɔ sɔrɔ a bɛ taa da dɔw fɛ kado ka fɔ Anthony Sanu a ko a ye sɛbɛn bɔ ka bi sɛbɛn min kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dépense minnu bɛ yen kado ka fɔ ni nafa tɛ u la kado ka fɔ nafa tɛ dépense fɛn o fɛn na jamana in kɔnɔ a kado ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka di téléphone min ni o bɛ san kado ka fɔ ko a bɛna dɔ bɔ ninnu na fɛn min bɛ wele ko service de l'état véhicule de l'état véhicule de service mobile minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ u bɛ foroba jamana kɔnɔ jamana ta ye mun ye jamana ta ye ay ka dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ a sɔrɔ cogo la dɛ a banna ko bɛɛ n'a man kan bilen dɛ ayi a ma fɔ ka ban ko bɛɛ n'a man kan bɛɛ n'a bɛ se ka tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn dɔ kɔ woni dɔ kɔnɔ yan o fana bɛ k'i yili yala diɲɛ ma don o don mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'an ka service de l'état bɛ yen awɔ dɔw yɛrɛ muso bɛ taa n'a sabula dɔw muso bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ dɔw muso bɛ taa charbon bɔrɔ kojugu charbon bɔrɔ dɔw bɛ tile k'u ka santé birikiw donni n'a ye donni n'a ye yan an ɲɛ b'u bɛɛ la walayi a y'u minɛ dɛ hali bi a y'u minɛ dɛ u ka bɔ ka tile ka ji ta n'a ye awɔ a y'u minɛ dɛ kosɛbɛ dɔw muso bɛ tu muso bila u ka kɔɲɔyɔrɔ la n'a ye a banna a si tɛ bɛn a ti bɛn dɛ parce que ka fɔ la ni o de ye Y Dumbuya ye ale kɔni a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ ministre de l'économie et des finances la a k'a dɔn k'a fɔ ko a ye lettre dɔ bɔ k'a bin panpa la lettre in kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ dépenses la n'a fɔ k'a dɔn dépenses minnu ko don carte téléphonique k'a dɔn k'a fɔ ko o dépenses k'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛna bɔ o la a ka bila sarada o kɛmɛ sarada k'a dɔn k'a fɔ ko 30 ko o bɛna bin ka bɔ a la parce que ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ véhicule minnu bɛ yen olu ye mobile foroba ca o mobile k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ o sɔrɔ cogo la k'i ka dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ service daw la minnu ni véhicule ni olu man kan a yɛrɛ yɛrɛ ma a ko i ka dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ta bɛ minɛ k'u jɔ o de ka ɲi a kan ka kɛ ten de maa ma ni n'a man kan a ka minɛ ka jɔ refondation alors kura ni an bɛ nin bɛɛ la dɔw kama ko hali bi ko awɔ an ka taa fɔ ayiwa parce que fɔla k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ministre Abdoulaye Sanu na ni o de ye Aluseni Sanu a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye lettre k'a bɔ k'a bin a bɔra ka bɛn ni don min ye o ye janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 k'a dɔn k'a fɔ Aluseni Sanu a y'a jira a ka lettre bataki kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ jamana a ka budget la san 2022 budget ni o ye san 2022 sɔrɔ minnu ni olu kan ka kɛ ko u y'a ye k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ wari bɛ ka taa da dɔw fɛ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ n'an y'a ye ka filɛmiri filɛ kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ dɔ bɛ se ka bɔ olu la n'o dɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ min ni o bɛ wele ko carte téléphonique minnu ni o ye carte téléphonique belebele ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ na bɔ o la koyi parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ véhicule ni o bɛ tali kɛ bolifɛnw na bolifɛn minnu ni olu bɛ forobaca kɛyɔrɔw la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni a man kan olu taw na minɛ ka jɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ hali ni olu n'a ka kan wa k'u na sɛbɛn lakika dɔ labɛn min ni o bɛ wele ko autorisation k'a dɔn k'a fɔ a n'a sɔrɔ ka taa
ta ka di u ma hakaya jamani a kɔfɛla na k'a dɔn k'a fɔ étranger jamani kɔfɛla na k'a dɔn k'a fɔ baara minnu ni olu bi sabati k'a dɔn k'a fɔ o baaraw kɔnɔna na k'a na lajɛ tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na dɔ bɛ se ka bɔ o fana donni na tɔgɔ min na jamani kun kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ minisiriso min bɛ yen ni o ye premier ministre ka yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ premier ministre ka yɔrɔ k'a daminɛ présidence la secrétaire général de la présidence k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ ka bɔ a donni na directeur du cabinet du premier ministre ka taa se premier ministre ma minisiriso cakɛ wɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ présidence des institutions institutions ni o ye forobaca a kɛyɔrɔba minnu bɛ jamana kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ autorité administrative ma k'a dɔn k'a fɔ indépendante ani ministre de l'économie et des finances k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a ye nin kɔrɔfɔ in bɔ ka bin fɛn min bɛ tali kɛ forobaca o kɛyɔrɔw la k'a dɔn k'a fɔ telefɔni minnu ni olu bɛ ci telefɔni wari min ni o bɛ di u ma k'a dɔn k'a fɔ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada k'a dɔn k'a fɔ ko a na bɛɛ lajɛlen 30 o na bin ka bɔ a la koyi fɛn min bɛ tali kɛ bolifɛnw na bolifɛn minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ forobaca a kama k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ k'o bolifɛnw ta ka yaala-yaalaw kɛ ni a ye ka baara lankolonw kɛ ni a ye baara minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ jamana ka baara ye ni olu ye u yɛrɛ ka kɛɲɛnɛ baaraw ye ko jateminɛ bɛna boli nin bɛɛ lajɛlen kan n'a ka jan maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni bolifɛn ka kan wa k'a dɔn k'a fɔ hali olu yɛrɛ la bolifɛn tɛna taa nin datugu na ka di bɛɛ lajɛlen ma bilen koyi k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya forobaca a ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ ko u na sɛbɛn kɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o b'a jira k'a fɔ i ni bolifɛn i n'a ka kan sɛbɛn a kɔni bɛ jateminɛ n'o bɛ wele ko demande d'autorisation wa ni o jateminɛ kɛra n'i n'a ka kan foroba bolifɛn a n'a ta ka d'i ma n'i tilara i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna jɔ forobaca o kɛyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin baara min ni a filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ a nun don koyi wa baara in bɛ tali kɛ fɛn min kan k'a dɔn k'a fɔ premier ministre Sokɛli Kukala Mayiga a ye programme min ni o bɛ wele ko programme d'action générale du gouvernement k'a dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukala Mayiga a ye o présenté min kɛ wa ko nin kɔrɔfɔ ye a fɔra o sɛbɛn koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ waati de sera sa ka kɛ ni san 2022 ye budget min ni o labɛnnen bɛɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ nin baara in bɛna kɛ o sababu kɔnɔna na walasa dɔ bɛ se ka bɔ jamana a ka don na cogo min na batiri filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Y Dunbiya ale ka sɛbɛn don indicateur du renouveau mɔgɔ foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ arajo ye Nura FM ye 94.4 min murumuru duuru lasiri o bɛ kɛ ka bɔ mun ye Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda ale la Abu Safinɛ Jara info matin ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Modibo Kɔnɛ kɛ ni i balimakɛ a kumara a ko mun ye affaire foncière n'o o ko fɔra a bɛ dugukolo ko ɲami a b'o ko fɔ nin waati in na o mun bɛ mun ye Madame Sɛnbara Saran Tarawele ani San Zu cɛ Abu Safinɛ Jara ko fili mun ko a ma ban fɔlɔ mun ye Modibo Kɔnɛ a ko mun ye maître Mahamadu Tarawele ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye bingali yɛrɛ de ye ka ɲɛsin mun ye sarangosi sara Madame Sɛnbara Saran Tarawele ko nin ye bingali yɛrɛ de ye ka ɲɛsin mun ye ni musoba ye o ma Fatigaba ka fɔla hali bi a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin dugukolo ko mankan mun n'a bɛ San Zu ni Zumana Tarawele ani mun ye Madame Sɛnbara Saran Tarawele ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye a bɛ ni ka waatinin bɔ mankan yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun nɔfɛ o de titre foncier numéro 12640 ni a bɛ Jelibugu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye a filimu hali bi a bɛ ka tuuru dɔɔnin o siratigɛ de la ko kibaruya kɔni sɔrɔla kunun n'o bɛnna tarata don ma ko mun ye ala de farala kan n'o ko dagaba kɔni ko a kun na nɔɔni o sababu kɛ mun ye kiritigɛlakaw de wulila fo ka taa fara mun ye géométrie kan maa minnu bɛ n'u bɛ dugukolo ko yɛrɛ dɔn kosɛbɛ olu de kɔni wulila ka taa kɛnɛ in kan ka taa ko in jateminɛ k'a lajɛ nin titre foncier mun n'a bɛ ka fɔ nin ye tan 12640 n'o y'a sɔrɔ a bɛ nin yɔrɔ in na walima n'o y'a sɔrɔ a tɛ nin yɔrɔ in na mun ye Fatigaba Modibo Kɔnɛ a ko mun ye équipe dafalen de kɔni ko u wulila koyi u kun da nin yɔrɔ in kɔni o sababu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye tribunal baarakɛlaw kun b'a la mun ye géométrie kun b'a la San Zu ka géométrie fo ka taa fara mun ye sarangosi sara Madame Sɛnbara Saran Tarawele ale ka mun ye géométrie fana kun bɛ kɛnɛ in kan Fatigaba ka fɔ la a ko mun ye dimension mun na a kuma bɛ sen na numéro 4B o fana ko o mankan ko o bɛ sen na ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ o yɔrɔ in mun ye sarangosi sara ale de ta o yɔrɔ in ye mun ye yɔrɔ in yɛrɛ kuntala jɛnya ko mun ye 13 ar a n'a kunkanfɛn o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Zumana Tarawele ni bɛɛ ko a ma ko San Zu a kɔni bɛ ka taa yɔrɔ dɔ diyagoya ɲini nin yɔrɔ in kɔnɔna la n'o ko o fara a ka yɔrɔ ka titre foncier mun bɛ n'an k'a ma 12640 o titre foncier ni ko o fara o kan i bɛ ka taa yɔrɔ ni yɔrɔ mun na yɔrɔ yɛrɛ to o si kɔnɔna la ye n ko in bɛ yen ayiwa Fatigaba ka fɔ la o siratigɛ de la ko mun ye avocat Mahamadu Tarawele a kɔni a kumara koyi a y'a jira k'a fɔ ko nin ko in jɛlen don i n'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ o sababu kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ dɔnnen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ
bilan ko ni bela jina ko obey o sira tigɛ la ko mun ye jansu yɛrɛ a ka géométrie ye o yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale ma foyi kɔni faamu nin ko in na koyi o sabu kɛ ko in ye ale yɛrɛ kɔni kamana kɔni ko o gan o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye mun ye jansu ka géométrie yɛrɛ fana ma se ka dalilu kelen k'o di banni fu ma o sira tigɛ la wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin cakɛda dɔ fana ma cakɛda mun bɛ n'an k'a ma ko IGM ale ye cakɛda mun fana bɛ dugukolo ko ni ka a sɛbɛkɔrɔ dɔn o sira tigɛ la olu maaw fana taara mun ye kɛnɛ in kan nka i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ olu maaw fana ma sɛbɛn bugunatigɛ di sɛbɛn mun n'an k'a ma ko PV walima rapport nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ko o kan o sira tigɛ la hali bi mun ye maître Mahamadu Tarawele ale de bɛ ka kuma dɛ a ko o kɛra fɛn ye fɛn mun fana n'a ye maninfin kɔni k'o kamana k'u gan kosɛbɛ o sira tigɛ la k'o yɔrɔnin bɛɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko janfa jugu de labɛnnen don ni ka ɲɛsin mun ye ni musoba in ma n'o de Madame Safara Sarangosi Tarawele ni ka ɲɛsin a ma o sabu kɛ mun ye nin titre foncier mun n'a bɛ san su bolo ta n'a numéro 12640 i bɛ na ye k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bilala sen kan san 96 o kɔnɔna o la o sira tigɛ la ko mun ye Modibo Kɔnɛ ale bɛ kuma ninnu hali bi mun ye info maa tɛ o kɔnɔna la a ko mun ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ mun ye nin titre foncier mun n'a kuma bɛ fɔla ta 12640 a yɛrɛ ni terrain yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na k'a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ ko Jelibugu kuru kɔnɔna de la d'école ekɔliso kɔnɔna la Jelibugu ekɔliso kuru kɔnɔ titre foncier mun n'a numéro nin ta 12640 a bɛ an ka ekɔliso kuru kɔnɔ bi a to a mais fo diyagoya f'a ka taa a bɔ yan fɛ a bɛ bɔ a ma a bɔ ko sɛbɛnfura wɛrɛ bɛ yen olu b'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen n'o de ye titre foncier numéro 12640 ko a bɛ mun ye cour de Jɛzɛli fɛnɛ fan fɛ sɛbɛnfura fila ne bɔra la i t'a dɔn ko ɲamili bɛ k'o la ni ɲami bɛ dɛ mun ye fatirikɛba ye Modibo Kɔnɛ a ko maître Mahamadu Tarawele ka fɔ la a ko nin kɔni ye bingali yɛrɛ yɛrɛ de koyi ka ɲɛsin mun ye ni muso kofɔlen ma n'o de Sarangosi Saran Tarawele o ma a ko fɛn min yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen n'o bɛ maanifin kamana gan o de Fuseni Tiliman Danbele ale y'i da don o la koyi ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ peloton kuturu a waati na an mago bɛ kɛlɛkɛlaw la peloton kuturu n'o bɛ garde national peloton kuturu fɔ o de taalen bɛ ka bila ka nin yɔrɔ in k'a kɔlɔsi san su de bɛ k'a kɔlɔsi walasa mun ye maa si kana hali soso ni hali dimɔgɔ tɛmɛtɔ dimɔgɔ ni tɛmɛtɔ k'i bila su bila yɔrɔ peloton kelen ta bɛ ka yen daminɛ awɔ o y'a sɔrɔ an ka jamana camancɛ fa u ka sabali sa an mago tɛ peloton na Bamakɔ yan sa olu de kɛlen bɛ ka taa yɔrɔ in kori yɔrɔ in kolen don olu tɛ an ka sabali nin du koloko kɛlɛ ninnu ka sɔrɔsilakaw se mɔ nɔ k'u bila ka taa yanfɛ ayiwa alors o fana ka ɲɛmaaw b'u fana la o u tɛ taa u yɛrɛ ma ye dɛ dɔw de y'u bila ka taa ye o sinon a bɛ t'u yɛrɛ ma ɲɛmaa ninnu de ko don olu de man ka peloton wuli nin ko ninnu kan alors Abu Safinɛ Jara hali bi ko in ma ban koyi hali bi bɛ ko kɛ la o ma ban kabi Ala ka Mali yɛrɛ kɔni dan ko minnu ma deli ka kɛ fɔlɔ kunun k'o de kɛra awɔ o ye mun ye est-ce que o de kɛra mun ye kiiritigɛlakaw olu wulilen fo ka taa fara mun ye géométriw kan k'u bɛ taa mun ye yɔrɔ in kan a labɛn k'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye guwara dal'u ɲɛ kiiritigɛlakaw k'a b'a la ka Mali da nin ma deli ka kɛ yɛrɛ ka fɛ k'a b'a la ka Mali naissance cɛkɔrɔba yira k'a fɔ ko san su ye demi-diɲɛ ye dɛ nin san su in bi ma nin jɔ a bila ka fɔ dɛ demi-diɲɛ ma sɔrɔ cɛkɔrɔba ye dɛ san su an bi ma bila ka nin jɔ a mɛn dɛ kiiritigɛlakaw yɛrɛ k'a k'olu bali baara ma o kɛra Mali la yan jamani kiiritigɛlakaw k'olu bali u ka baara ma k'u tɛ baara kɛ surtout en ce moment de refondation an bɛ refondation waati min kɔnɔ nin waati in na nin man ka kɛ sa ayi peloton kuturu yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ parce que n'a fɔra refondation nin côté min bɛɛ de kan ka ye k'a da la sabako kabako don dɛ nin refondation ko kelen don maa ka taa peloton bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa kɛ ka i ka yɔrɔ garder awɔ o kɔfɛ tila ka kiiritigɛlaw bali ka taa yɔrɔ la awɔ u ka baara i yɛrɛ ka fɛn o ma kɛ demi-diɲɛ ye o bɛ don dɛ awɔ ale a bɛ komi o ma kɛ farawɔ ye awɔ cɛkɔrɔba min don a bɛ n'a fɔ komi Ala y'ale da ale y'anw dilan koyi o cɛ parce que i b'a dɔn fɔla a ko mun ye kunun ni avocat dɔ tun ma wulikajɔ kɛ o sabu kɛ o de kumara walasa mun ɲɛ maa minnu tun kɛlen bɛ ka guwara da n'o bɛ mun ɲɛ garde national maaw kofɔ ka guwara da kiiritigɛlakaw ɲɛ u ka t'u ka baara kɛ ko mun ye avocat dɔ de weleli kɛ ka sɔrɔ ka kuma u fɛ k'a y'u to yen k'u ka baara kɛ ayiwa k'a b'a la ka Mali naissance ye nin ma kɛ ayi ba Mali ba Maliba san su cɛkɔrɔba i tɛ sɛmɛ dugu kɔnɔ sa i ye caman minɛ sa cɛkɔrɔba i to ta Adam Gindo yeme koyi Adam Gindo nin waati in na an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ ko san su ka miiri ko yeme dɛ awɔ yeme ya
Sotiba manya be, Nyarina manya be, Fajila be, Abe, Akamiri, Nafaji be, Abe. Aïnema, Duclo, Lafiabugu Kaburto be, Président Jojo, Dame Jean Grefe. Boy, Kakobetani. Alors, non, après le temps, Kaburgo Ponda, what you do, you can photo at down. What you do, Emma can talk about. Damage, Jago Chalia. Yeah, what you do, I found out the Cafo in your own. I ain't payment. Alors, all that title for said, ask only a title. Billy, Ikla, Iowa. Upon the Bentegado, Meboni indicator du renouveau. Bon, I can't afford payment and Mali equal Caramola. Eh, Michaud, do get a book. I had a book, annual damage. I had a book, I had a book. Somebody, comma. Somebody, Article 39, I'm more than offer. Allah, I don't know if I would balance Mela Traule, Kenny, Akmana, Akonia, Kafokum, Mali equal Pipigu, upon it, we have equal Zoe, I can't afford cabinet Tratado, Jean Vicaro, Linani, and equal Pipigimu, Ulube Burma, Tuala, a Bella Genericaro, a Foco, a paralyzed, ni Ubetalicaro, of Calamu, and Cook, Mata, Urola, equal Caramo, and Kibi, Uniki, 2 years, Amiana, syndicat mini Outouako, syndicat de l'éducation financière du 15 octobre 2016. Un cadre à Poko, Oulouye, Erim, Québec, Anne Moua, Gerebuko, Boloda, ni Oubebek, le Tourma, Gerebin, cadre à Pok, Adam, et Nakungo, Gerebin, Sababu, Mamboto, Repere, cadre à Pok, cabinet décembre, l'État, cadre à Poko, ou Pied, la Yini Doke, la Yini Kona, cadre à Pok, Mini, Oubeko, Piravi de Gap, ni Oyeka Kangare Dake, cadre à Pok, la Yini, Oulube, Obolo, Uma Sabatikaro, a Poko, Ningabuko, Une Akeway. Ah, c'est pas la fois. Gado a Pok, Nia, Kapo, Gerebin, Moniko, Adam, et Nakunu, Master Darfele, Gado a Pok, Mali, syndicat, gouvernement, éducation, Oubet, École Caramola, ni gouvernement, Gado a Poko, ou Yénoye, Chamangue, voilà ça, Gerebin, Abiseka, Boloka, Tomina, Gerebin, Gonikan, a Pok, Noyo, Matalika, Feminga, Noyo, Kumitalika, Feminga, la directeur d'Orede, oui, un article 39 Foucault, est-ce que Fokabe, ou Masabati, ou Nyoye, Sababu, Gado a Pok, Talika, Kungo, Tratadola, I can't afford Clenani, Jean de Calo, Clenani, Gado a Poko, Gerebu, Cledu, Gerebuko, ou ya Apoloda. Ah, Monsieur Adjutant, la prime Madama, prime, I'm a prime Madama, Okato, Okato, ah, Okadwa, I'm a prime Madama, Okadwa, and no fair. I said, what's that? And no fair. I prime Milan, what in I prime our name, and what in Latin, Okadwa. Kanu afoni ode Sumela Traoré, Sumela Traoré ayajira kafoko. Bete, kanu afo fasiba kafola. Kon karamko kanu afo cabinet décembre kanu Clistan en 2021. Abu Safna Jara kuram kuyan jamfa. Abu Safna Jara munye energy ale kuyan jamfa. Aballa kata pala wakla ka balik kana kurai. Angata. Kanu afo femi metalika kon karamko la. Cabinet décembre kanu Clistan en 2021. Ay kanu afo ko uye sebe uye adda. Ministre ka tabalika. Mi metalika kanu afo piravi dola. No ye ka kangare dake. Kangare dake konna ne kanu afo la yini mi be ufe. Ni amake sabati fenye. Ay kanu afo no janvier kanu Clinani. Ay kanu afo ko ulu una grève una apolog dade c'est pas la mardi to ne ko bena kunu goma ni kundara Mali école bibigula adamne Bamako ta ko chefo kai kanu afo Kidal andar bugan ay kanu afo ko ay école bibigi bela jele kanu afo ko école maître ko ya bela jele dajo kanu afo ka kile ka blokun c'est pas la kanu afo ko yenyi ngani ya tengu école maître directeur dola kanu afo ale kile ngume aka école sokono afo ame wati me ko me bi ape mi metal ga école karamola ni olu bɛ gouvernement ka bolo kan a cɛ kelen tɛ kuru kɔnɔ yan ko n'a bɔra dɔw la kelen dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni olu tɛ gouvernement ka bolo kan i b'a sɔrɔ k'a fɔ mairie bɛ dɔw sara olu kɔni ko olu kelen bɛ olu fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ école jama ka ca ka se degré min ma k'a dɔn k'a fɔ ale ni olu tɛna se ka u lakuru koyi parce que ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ma tɛmɛ kɛ école karamɔgɔw ka nin grève in na a sababu ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ INTM o ye Mali aforoba cakɛlaw ye k'a dɔn k'a fɔ olu ye laɲini dɔ kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fonctionnaire bɛɛ lajɛlen ka sara kosɛbɛ a bɛ se ka damakɛya cogo min na k'a dɔn k'a fɔ o damakɛyali o sababu la k'a dɔn k'a fɔ transition ɲɛmaw ni olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ Asibi Goyita ka taa se docteur Sokɛli Kukala Mayiga ma olu minnu ni u bɛ transition ko a ɲɛmaya la bi k'a dɔn k'a fɔ olu nana décret dɔ bɔ décret min kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ Mali fonctionnaire diplôme égal salaire k'a dɔn k'a fɔ ko u nana baara kɛ ni o ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen ka diplôme ye kelen ye wa ko bɛɛ lajɛlen ka sara ko n'a kɛ kelen ye k'a dɔn k'a fɔ ko maa ka sara tɛna caya ni maa ka sara ye bilen k'a dɔn k'a fɔ o baara min ni o
kɛra a ko de kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ k'olu fununa olu y'a ye k'a fɔ ko nin waleya ye waleya ye waleya min ni a bɛna tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ka dankari kɛ olu ka article 39 la o article 39 k'a dɔn k'a fɔ olu ka gɛlɛn anw ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ kɔni a daminɛna kɛlɛ a daminɛna kura ye a daminɛ waati la ka se fɔ sisan ma waati bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ sigikafɔ o bɛ sen nɔ sendikaw ani gouvernement cɛ k'a dɔn k'a fɔ nka fɔ ka bɛn o ma se ka sabati waati dɔ la gouvernement kɔni ko o ye a ɲini k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw fɛ fɛn min bɛ tali kɛ article 39 k'u ka bolo kan k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wari min nɔfɛ ko k'a kɛ fɛn min bɛ wele ko prime et indemnité k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛ o ye o ti tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ 600 400 dɔrɔn k'a fɔ ko o n'a fɔra u ka sara kan dɛ n'i taara retraite la k'a dɔn k'a fɔ o 400 o n'o 600 wa n'a salo ka bɔ a kunna koyi ɲɛ b'a la a ayi a ɲɛ ti sɔrɔ ayi ayi ni minɛ a ka taa ayi ni minɛ ka bila a kun fɔlɔ ayi an ti sɔn ayi sabali monsieur dɛ ayi sabali an ti sɔn ayi sabali wari bɛ jamana kɔ deli ko a ka sabali ayi an ti sabali a ye prime minɛ ayi dɔw ma prime sɔrɔ koyi an ti sɔn a ye prime sɔrɔ 600 600 ye malo kilo de ye malo kilo bɛ 100 ni kɔ la a y'o minɛ a na 600 kɔni malo a ma kusa ni n bolo langolo ye ni minɛ ka bila n da n'i y'a mɛn jamana il faut que éducation ka sabati dɛ ayi an ma ban ma koyi a ye école bila condition kɔnɔ an ma ban ma koyi a y'an bila condition kɔnɔ an ma ban sa ban ma kɛ k'aw bila condition na nka jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan ye komi bi a yɛrɛ kan k'a faamuya koyi oui an kan k'a faamu a kan k'a faamu a condition kɛ u fana ka dɔ b'u ka saraw la dɔ bɛ ka bɔ a la o dɔ tɛ ka fu ta la mais il y a des gens qui prennent jusqu'à à peu près 20 et quelques millions a y'o banna sa on peut pas continuer comme ça o tɛ yen alors a to yen a dɔw ka pinɛ sekuru wari ka ca ni anw sara ye ayi o sa a ka n'o bila aw kunna alors ayi n'a ko k'a bɛ baara kɛ n'o pinɛ sekuru wari a ka ɲi sa a ka ɲi a ka ɲi na o bɛna an ka n'an ka mobili fana boli yan ayiwa nin juguyala Sumala Bala ale ka fɔ la Bala a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye a 600 400 jateminɛ k'a kɛɲɛ ni école karamɔgɔ a hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ école karamɔgɔ 60 ani kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye a 600 800 jateminɛ k'o bɛ taa bɛn CFA wari miliyari 7 ma k'o de kan ka ta école karamɔgɔ ka tila école karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nka a 300 600 800 a ko école karamɔgɔw fununa o la dɛ wa an tɛ o fɛ bi an tɛ o fɛ sini koyi a tɛ ka fɔla école karamɔgɔw kɔni ko an funu bɛ o la wa an ko an tɛ o fɛ k'a sababu kɛ anw ti dɔwɛrɛ kɔ dɛ école karamɔgɔw y'a fɔ cogo min na k'u ti dɔwɛrɛ kɔ dɛ article 39 fɔ i k'a dɔn k'a fɔ o sariya kisɛ tara wa i k'a dɔn k'a fɔ bolodɔbila kɛra o sɛbɛnw na n'o ma lasabati a k'a dɔn k'a fɔ ko a ti dabila dɛ Alimudu Usman Alimudu ni o ye école karamɔgɔw ka porte parole ye kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don nin mot d'ordre u ye a lase k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fo ka bɛɛ de ma se ka sabati u ni gouvernement cɛ dɛ kosɛbɛ ale sababu la hali bi u bɛ grève la dɛ nka n'an ta o ta u kɛn bɛ ka dayɛlɛ gouvernement cɛ u kɛn bɛ ka dayɛlɛ u ni gouvernement cɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko négociation a ka jan ni gouvernement y'u wele waati o waati olu kɔni bɛ sɔn ka na sigi tabali kan k'a condition kɛ i k'a dɔn k'a fɔ article 39 u ka sabati dɛ est-ce que Sumala Bala Tarawele ale ka sɛbɛn ninnu bɛɛ ye éducateur de donc jɔn ni 39 in ta jamana in kɔnɔ de jɔn de y'a ta yan Laji Burama ne hakili t'a la o Laji Burama ka waati Laji Burama de 39 in ta yan a taara k'u bɛɛ Laji Burama ye ko wuli ka taa dɛ a taara o bɛɛ ɲɛna i ye ko wuli ka taa dɛ wa n bɛna min f'i ye fɔ an ta joli ma kɔ an tɛ segin dɛ a y'a sabali an tɛ segin a ye rebellion fiyewu aw ka nin mun filɛ ni 600 ni 300 ye ko nin bɛ taa don 7 milliards 600 ka dɔgɔ sa 7 milliards il y a combien d'enseignants mais a ka ca nu il y a plus de 70 000 a ka ca nu a ye 600 minɛ non ni jamana sigira sen kan a bɛ ka ba kelen ça c'est petit ça 600 800 ça c'est léger cɛ fana école karamɔgɔ e tɛ école karamɔgɔ jɔyɔrɔ dɔ jamana in kɔnɔ e bɛ baara min na i bɛ journaliste min an ma ba i ka kuma an ma ba i ka kuma ni madamu ka kalan tɛ e de 3 tɛ n kɔrɔkɛ den ka sabali ma sabali sa n kɔrɔkɛ den ka sabali non n kɔrɔkɛ den ka sabali i ka sabali an b'a deli a ye 30 in bila a ka nefu ta an b'a fɔ ko 30 de 39 non a tɛ 30 bila an ka nefu ta an kan ka 30 de ta ka nefu bila bɛɛ tɛ bɛna min fiyɛ anw tɛ nin fila si bila n'an tɛmɛna nin kan an bɛ taa 69 la o fana bɛ yen awɔ n'an ye nin boucler article wɛrɛ bɛ yen ko 69 an bɛna o fana laɲini an b'o daminɛ an t'an ta b'a fɔ an t'a joli ma awɔ 69 awɔ an t'o fana daminɛ o fana bɛ yen sani o ka daminɛ
ame kale dawni kidamnya aywa kosebe aywa abu sabna jara foli ne tanuni walmando o be tani ka kanubani de ba bela jele koni ku segere wati koni asira mamadu kumbe ni wati na kede sukolemana mali kono ani mali kokana la foli ne tanuni walmando abenye shu bela jele o mani wati na abu sabna jara una la mabashu re ko kuda frige ale kan adamene mu dimashi na tay ko kan bele 9 janvier ma mu nye kuda frigi o baro be na buluda o siratika la mu arado nura fm ka adamene mu nye kuda frigi damene do ko ka tabla akunje doma ni ala Manura FM abena volontaire nduma directement ola munye na foni ni mamu be fa ko soro ko ina ko sabu mu je ko kala kuma ba fara amisamani ga wole bilalendo bela jilema mama di ya don ka fo ki be fe en son to kan ki son jamu munye ni kena nga no be kan kena ko fo ne ga durusira o de 76 33 43 03 76 33 43 03 abu sabna jara no fa na boray munye ardunura FM barunu maw ko kala me ka zule da ka wole bla munye kan bawni de me baw bela jilema ko mun ye jamais kalo klita ani nani no ye juma na tan ku nyogai ko mun ye barunin kala kala me ka ko bele bele nu ko ulabe no bara mun abena ke mun ye fajigila foye o kona la juma selu bani ko fe ibena ka ko mun nyana jagala chama ulu bela jile mina ye ni kenenga barunin maw ni o de fina ngunu FM baro mun ye ka maw lati ka maw baro ni ka kala ko ni sonja barunin ku maw foli abeta ni ku abu sabna jara mun ye Dirisa Keita kangale du wasulu amba fana funu watina jamukan ati fo ko tukashla uli bitani ka Dirisa Keita ni ka asegere na Dirisa Keita na ya lefu aka barakala mun be muye baba jalu uli ambala si adama jalu man watina ka fa ina ko ajalu muye madu Keita uli bila se nunu bela jele man watina uli ame burna biribiri amala se muye presikta ngandu mo goma in ko ka yere no bula tra uli ama fo jina sokola kona la ko bela jele fo atokola kosobe bede ker wa fo foli ni tanu ani ata ka safo meri barakala bela jele ube cheni muso demesani ma koro ambe ube fu ya jira ka fo Nura FM gafe ko ati temukan ambe foli ni tanu ta ka brama trawle ka segere abe fo di kurane na ka do fo Asan Dolo amba fo Baba Kulubali ka fo Sima Kulubali abe tomi amba fo ambe ndi se ka do fo Maurice Kone na fo muso Bernadette Munkuro ambe dunu bela jere fo ku wali mando kosobe abu sabna jara munye na ma basho rege shini amena nyansoro munye kuna fo nkura munu no lu fele bolendu olu be se ka lase la medikala jokulu matugumna so wana sa munye kuma so kun kalfalu Mamadou Adama Maiga fe bala sanugo ale nyama dangai ne ga tarafe akuma munye baba Adama Touré mo dangane bolo no de Yusuf Suwe ni wati na munye gausu ira Keita jata mani masa ale fena duna munye kenen kona la amba fa na ko akita munye dogono ka ambassadeur no be yakuba gino ko fo akuma kenen kona fo ta fara Mohamed Kulubali na bala jelo kama ko fa misra ko Mohamed fuli bilasi ama Facebook la sa munye mam kamara mo de no de Brahma Traoré Facebook ma ale bolo ma bara ma fula kundo suguma dai na Abu Safina Jara Bokar Traoré bete wassalam